Balima Anyakuma, très urgent. Balima bien dimanche 13 juillet 2025. Balima ala sago au sago. Assimi Goïta bina Fransika piège konode. Maléon mena révélation ba de ke. Aya fo Assimi Goïta nyana. Tchao tche. Ni ya ke Fransi la Fransiti ya fima. Tchao tche. Iya Fransi kele. Fransita toida. Al na ujara titoy. Nyofo munela. Assimi bina Fransika piège de kono. Maléon Assimi bina Fransika piège kono choko jume. Ne segu tungarabe ala dele ala kana fenke malila na Assimi be Fransika abe fa bina Fransika piège kono de. Intention be Fransila bi kanyesi malima Maléon mena do détail de kono bi. Aye bi vidéo aya partager. Maléon Mounekera en 2021, 2022, 2023 Malien be kumbolo be nyogambulu faso de nyuma be kumbolo be nyogambulu harmonie kumbe ali terrorisme mugan kunche ka fara ɲɔgɔn kan ni Mali armée kumata dankar kula o wagati l'armée malien montait en puissance o wagati an bɛɛ bolo be ɲɔgɔn bolo Malien bi M5 mɔgɔ sali mun kɛra Imam Diko ka misirida la le 10 le 11 juillet ou juin de M5 kɛlɛ wagati la ala ka hinɛ la ala k'u dayɔrɔ ɲa Malien diɲɛ bɛɛ 2021 2022 2023 Mali ɲɔgɔn kun tɛ Afrique bɛɛ Assimi Goïta présenté mungu jelima kali ka tɛmɛ Assimi Goïta kan Mali sababu tellement Mali wuli cogo kun kaɲi an bɛɛ bolo kun bɛ ɲɔgɔn bolo coup d'état kɛra Lajinɛ coup d'état kɛra Burkina Faso coup d'état kɛra Niger c'est-à-dire que bɛɛ ko k'ale bɛ fɛ ka kɛ Assimi Goïta ɲɔgɔnna si ye o tɛ i n'a fɔ Assimi ka cɛya don parce que maa ɲumanw de kun bɛ Assimi kɛrɛfɛ mun ye Assimi kɛ Assimi ye Faransi ye mun de kɛ sisan Faransi ye infiltration dilan dɔn k'a ni bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn na ko bɛ cogo jumɛn bi awa an ka jɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ n kan ka kuma wɛrɛ min fana fɔ k'o da o kan n tɛ ka bi ta kuma kɛ kuma jugu ye n ɲɛ b'an ka révolution de tiɲɛtɔla la a bɛ k'an tɔɔrɔ quoi mais halalaw tulo bɛ na mais kunfin tɛ se k'an faamuya dɛ maliyɛnw kunfin tɛ se k'an faamuya an ka jɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ fɔlɔ. Une foule compacte. L'appel à la mobilisation lancé par la junte a été un succès ce vendredi sur la place de l'Indépendance à Bamako. Les membres du gouvernement, les syndicats, les religieux étaient présents. La prière du vendredi s'est tenue sur place. C'est le Premier ministre en tenue militaire qui s'est chargé de réagir aux sanctions adoptées par la CEDEAO dimanche. Sanctions appuyées par Bruxelles, Washington et Paris. Aujourd'hui, le monde entier voit où se trouve la légitimité populaire. Tous les Africains sont en train de regarder le Mali. Toute l'Afrique regarde le Mali aujourd'hui. Dans une certaine mesure, le destin de l'Afrique se joue au Mali aujourd'hui. Choguel Maïga a remercié chaudement la Guinée qui a refusé de s'associer à ces sanctions, ainsi que la Chine et la Russie. La France n'est jamais citée, mais il a rappelé la résistance du pays aux colonisateurs. Pendant 70 ans, il n'a jamais fait un an où il n'y a pas eu de révolte. Quand ce n'est pas les Touaregs, c'est les Arabes, c'est les Soreilles, c'est les Bobos, c'est les Sénoufos, c'est les Bamana, c'est les Peuls, c'est les Sarakolés. Ce sont les enfants, les fils et les petits-fils, les arrière-petits-fils de ces hommes-là qui sont à la tête de l'État aujourd'hui. Le message passe clairement dans la foule où les slogans anti-français étaient nombreux. On n'a pas besoin d'une leçon de la CEDEAO ou bien de la France. Un point c'est tout. Nous voulons notre indépendance. C'est tout ce que nous voulons. Non à l'ingérence. Nous sommes prêts à souffrir. On sait qu'on va souffrir. Mais ce que moi je souhaiterais plus que la CEDEAO revienne sur ses pas. Plusieurs villes de province ont également été les théâtres de rassemblements importants, comme à Bougouni ou encore Tombouctou, Sévaré ou Kora. Le gouvernement de transition affirme ne pas vouloir rompre le dialogue avec la CEDEAO, mais le message envoyé aujourd'hui était clair. Malgré les sanctions, l'unité nationale n'est pas atteinte. L'agenda de la transition est pour l'heure maintenu. Malien, Obera Jeleni Nindo
Munu meka kule kole be Assimi Goïta fo. Olu be kumbe fait de. CEDEAO kumbe fait ka intervention militaire de Mali contre là. Mamunu wula ka jaw do. O maudi biol de be ka kele kole faso de njugui. Sani da dondo la été sinore kungolo bi dimi quoi. Ante faso de njugui. Ala nyabe benga ngela. Mami e faso de njugui ala ko be halaki. Mama ni Mali mandai. Kabe fe ka Mali binde. Ala ko tigi ben. Bega foko amina. Mega kuma bega halala kuma de fa wa halala fana ba famia. Assimi bina farasika jokono. Abe ni jama min bora. Ni do Dr. Alay Bokoum. Ben le cerveau. Shogeli Maïga. Nunu ka dakurunya kele ali terrusu kumbesran. Faransi be yira yira. CEDEAO be yira yira. O bere kala bi Assimi Goïta bulu. Awni ala na krache. Ko shimai. Awni ala na krache ko ben le cerveau ko e terrorisi. Ko Shogeli Maïga ko Assimi fe. Ko Segu Tungara ko mai. Mo nyuma bo abe kanani Boubou Mabel Diawara ni doni jama be bo domina Boubou Mabel Diawara kumbe ka CEDEAO de défend Mali contre là. Maléon anga angli munumunu ebe saya ni baloche mogo mi kumbe fe ka sa bese ba bola be fe ke faka mogo mi nana jo eni bese tigi che o kera kunu bi ko bese tigi de ni ko mu ye sauver ko e jugui ala bi se ka barka do ila no ala ti barka do ila funa ka soro ala ne ala kilendi ne ala ti fly ala ti barka do ila bo de be Assimi Goïta no febi Fransika plan de marché là. Ni mogo fe ka kule bi ni korana che o Assimi fe. Awa Assimi bina Fransika jokono. Awa abolo bi ka ni de Fransi. Abla Maïga Fransi mogo yi. Boubou Mabel nunu nyang nunu be kumbe ka Fransi défend. Ni korana che ni be ka domi ambe jamala bo. Nan kuma ni jamala bo kumbe ta sura su kumbe tu bombarder kati. Ande o barake. Mbeka malon aklijigi akana bi piège do kono. Ne ko Assimi maindi nete transition jugui transition nyaudi on de transition gland Assimi ma transition gland a kelenga cheate toko mi dira Assimi ma M5 de toko di Assimi Goïta ma shi kunta don M5 a 17.10.17 mesures o de barakera mais bio de beka kelebi ima a problème kelen wula Sénégal l'homme noir c'est la race la plus maudite sur cette terre awa farasibe koda Assimi Goïta kan uye munda Kadhafiga Assimi Goïta be balemuna ne be ka sran ne Segu Tungara be ka sran fen kele minya fanga kanata bi parti politique mogo nunu tike kono parti politique mogo uni Assimi Goïta ka kele u joba la de mais ne te fait tiere la fanga ka bu tike kono o ne ka position de bi me njorolendo parti politique mogo u bo joka Assimi contrôle la de mais ni unu ya fanga soro dongo do Assimi Goïta be ta CPI la ni politicien ye fanga soro dongo don awa ibe ka tasra mu fe eni M5 mandi eni yere wolo mandi eni parti politique fana be kelela eni Fransi be kelela eni OTAN be kelela eni CEDEAO be kelela Massa Jubaru eni ala che be so lubela eni ala na krache be so lubela ino shimandi John de bi no fe bi jamana dinangulung bananingalaw fananingalaw olu bi se ke sauver Assimi Goïta ibe namasa fara de ka billahi na éclatera domina imi kolosi itabe jugani Kadhafi tay Assimi nimi kolosi I malo jogo be so nga jugoni Assimi nimi nebe ka kuma de yali bi kila soni compromis ngini ika ke ini force douche I kele tu peux pas faire face au M5 tu peux pas faire face eni alache eni jamana force ba fe be na shimandi ini karamogo mandi ini mashi mandi ini manyana mashite Mali kono kini mu mandi ayo karamogo nyana ma kelen ira Mali kono bi kan Assimi Goïta be fangle fe ani Aïdara Talla ani Maïwatara Talla ani Imam Dicko Talla ani karamogo ba fe be no Maïwatara Aïdara buye nu bek man kune bebi karamo nyena ma horon yere wolo fefe bebi a betkele mi fanga inabi bo am naman kolosi ne jorolendu tiere la ne Segu Tungara te fe fanga nga bi
parti politique ninnu tɛgɛ kɔnɔ parti politique b'u jɔ ka Assimi Goïta contre la dɛ o ye tiɲɛ dɛ Assimi i bagara parti politique mɔgɔw ma mais ne Sékou Tounkara tɛ fɛ tiɲɛ na an bɛ yɔrɔ min na ni ninnu nana fanga la aw bɛɛ bɛ taa CPI la wallahi ne ɲɛ b'o natɔla la a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ni mi kɔlɔsi ninnu bɛ fanga sɔrɔ ni mi kɔlɔsi militaire dɔ bɛ gɛn ka bɔ yen Faransi bɛ militaire dɔ dilan o bɛ gɛn ka bɔ yen ka fanga ta ka di parti politique ma ka tila k'aw bɛɛ minɛ ka taa n'aw bɛɛ ye CPI la ne bɛ ka siran o de ɲɛ jɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ na ne ɲɛ b'o la bi bilahi mun bɛ kala bɛn ne tɛ se k'a bɛɛ fɔ réseau kan mun bɛ kala bɛn ne m'o kala bɛn scénario fila de bɛ kala bɛn scénario fila de bɛ kala bɛn contre la Assimi Goïta Faransi kɛ nin ka plan b'a bolo Faransi ka pion i infiltrer no de ka transition fan bɛɛ infiltrerlen don Mama kanga mama ye tɔgɔ di ma y'a bɛɛ kɛlɛ bi maa minnu kun bɛ juguya la kɔnɔ olu b'i kɛrɛfɛ i m'a ye hali n'an bɔra ka armée défend bubu na ɲɔgɔnna su bɛ la non kan tɛ Mali yɛrɛ di kan tɛ c'est à dire olu bɛ wari ni fɛn minnu sɔrɔ u bɛ nkalon nɔrɔ anw na mais Ala ka tiɲɛ bange ayi yarabi yama Ala ka tiɲɛ bange i kɛ ni i infiltrer la aw Assimi ni mi kɔlɔsi i bin cogo bɛ juguya ni Karafi ta ye u ye Karafi minɛ ka kulusi bɔ a la ka langolo photo ta Assimi ni mi kɔlɔsi e ta bɛ juguya ni Karafi ta ye e an Mali coup d'état da to Faransi gɛnna ka bɔ Burkina Faransi gɛnna ka bɔ Niger Faransi gɛnna ka bɔ Tchad Faransi y'a ka base de perdu à cause du Mali Assimi Goïta e ma baara kɛ nka anw n'a baara kɛ mais a tɔgɔ bɛ d'e ma parce que e de ye président ye Assimi Goïta i n'anw de farala ɲɔgɔn kan anw de ko ko ka Faransi gɛn anw de ka idée don a vidéo kɔrɔw bɛ yen a ye transition fɔlɔ ka aw ma Faransi gɛn mais a tɔgɔ bɛ d'i ma parce que i ye président de la République i ye président de la transition ye a tɔgɔ bɛ d'i ma mais maa minnu y'a baara kɛ i y'a bɛɛ kɛlɛ e ye masa i y'a bɛɛ kɛlɛ tu es en train c'est à dire que i bɛ k'i yɛrɛ u bɛ k'i nɛgɛn u y'i nɛgɛn ka i la yɛlɛ nana e de sanfɛ bilahi ne ɲɛ bɛ fɛn min na i bɛ ka taa sira mun kan ne Malien bɛɛ ye sera ye dɛ n ɲɛ nin bɔra n kuma na bi n tɛ fɛ fanga ka bi Faransi bolo e Assimi Goïta i ni Faransi ka di mais Faransi t'i fɛ Faransi i nɛgɛn ka don i la mais Faransi bɛ k'i bɛlɛn de ka fɛrɛ i ma que e Assimi Goïta k'e kɛ leçon ye maa masa n'o ko a ba la Faransi u bɛ siran u bɛ fɛ k'o de kɛ e la mɔgɔ Faransi kɛlɛ Faransi ye tilara ka tajuru sara a bɛɛ la wallahi billahi i bɛ yɔrɔ min na bi tu es le président le plus faible de l'Afrique i faible no mais i t'a dɔn mɔgɔw ma kunnen don mɔgɔw ma da ɲɔgɔn na mɔgɔ dɔw tɛ fɛ ka fara mɔgɔ dɔw kan parce que u bɛ siran wallahi i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ u tɛ Assimi fɛ mais u tɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan parce que ne n'a ɲɔgɔnna su mɔgɔ bɛ Faransi ka baara la ne tiɲɛna ne bɛ jo di politiciens ma u ka fɛnw na mais tiɲɛ yɛrɛ la ni ne fanga ta Assimi i bɛ taa CPI la dɛ aw mɔgɔ duuru bɛ taa CPI la voilà pourquoi ni ne bɛ mun fɔ n ka conclusion kɛ mun ye Mali sɔrɔsiw sɔrɔsi patriotes Mali sɔrɔsi patriotes a ye Assimi Goïta wele a ka fɔ a na k'a merci a kɛra ni sɔrɔsi patriote dɔ ye mun bɛ se ka bɛn de cerveau bɔ kaso la ka arasipati ninnu bɛɛ bila ka Maliens kalan an kan continuer ka bɛn bila ka Clément Dembélé k'u bɛɛ bila an k'an fara ɲɔgɔn kan an k'an ka révolution kɛ Assimi Goïta n'est pas un dirigeant rassembleur Assimi Goïta ye Bachar Assad Junior de alakininamɔgɔ de don Irisiw ye Bachar Assad wele k'a ka mɔgɔ minɛ dabila a ma dabila fanga nana don terroriste la Maliens bɛ bi u ni terroriste ka di n tɛ ndogo la ne Sékou Tounkara t'a la dɛ Maliens caman bɛ o ni terroriste bɛ ka baara kɛ walasa i ka bi ni n kuranɛ cɛ i yɛrɛ b'a dɔn kalama peut-être n'i y'o fɔ sisan dɔrɔn u b'a fɔ ko parti politique tɛ dɛ Maliens wɛrɛw bɛ yen minnu ni terroriste bɛ ka baara kɛ bi e yɛrɛ contre la pour que e ka bi ne tɛ fɛ o de ka kɛ quoi bon sɔrɔsi tɔw n'aw ma Assimi Goïta gɛn ka bɔ yen n'a ma kɔlɔsi politiciens bɛ na fanga la ou bien terroristes bɛ na fanga la an kana tɛ échappé fila la n'a ye Assimi Goïta to yen aw bɛɛ bɛ taa CPI la Assimi ni arakininamɔgɔ de don mɔgɔnin de don mɔgɔba tɛ quoi tu sais que jamana bɛ niveau dɔ la i bɛ compromis de kɛ
il veut dire e o ye fanga ta ka ku betadi unu sunguru anu somogo bon Assimi Goïta sayabe balobe nete bi somogo fefebe Assimi Goïta ay war fefe chion ay somogo fefe classé ay na folo fefe naw sara ou be ni ko yaw soro dongo doni mogo do fanga ta muna ka klanta te klingi aw ka sambi saba aw ka soro peut-être i bora fanga la be samugambo i yakli sigilen kuma minade ki bora président la de ou bien je ne sais pas i gena je ne sais pas i bora président la mais mogo mana fanga ta mun ne ka klanta te klingi abiga bien be saisi qui mena ki datu ka sola ay ta Mauritanie président adama dem abus de pouvoir d'ambala mais ne ba mo fo mali sura sunyana billahi nama wuli ka Assimi Goïta nama wuli ka Assimi dégager ka bo abebe ta CPI là oni ga kuma de yara ne ni tene chien folo mba fola nama Assimi ga ben la chabe ta CPI là kunu ni bite kelen de mo kan che ya bekele ngalon tegelaw escroc ano lebe ka barake voilà les résultats ala ka barka do malla angeni ang boranga men de fo kirre kerde du wallahi fanga yogo lembe bi ma Assimi ta don e bara confi nta kalama nta do kunta kalama ci wala fami aka galande ne kungiri nan kuna ati foido anyebe fami na sandro wari bo e bena fanga perdu no e ga wari kilomètre la ka bébé boshila qui juge devant tout le monde parce que tu as trahi. Maman Djanfa ke jamane ngono, afefe ba Djanfa la, afefe ba fena, vous allez tous répondre devant les juridictions. Je vous garantis, nama kaka fumako tout nyamoko di, funa usara. Ala kana ufaka fana ntala dulu la. Mais wallahi billahi, nebe fa Assimi Goïta nyanama de ka juge. Awa beke fana de. Ne ala sonama. Nawa Assimi ga kana faka de. Aya minetro aka denkerefe. Aka nani président patriote doy. Anga jamana jo na Assimi to mari sura so bebe ta CPI la aya farango ka Assimi dégager ka boy on ka kesho on ka fende ne tana sike kuma info la ne be kuma info fo domina aka réaliser na ma réaliser na ya fanga perdu no ne ba fo nku nya fa yi parce que Assimi ga ni e jeni ni brigamboli di wallahi Assimi be brigamboli la ni korane che e ko kete France fait ene ala na krache e be ka taka jaibe ka baraka ni France dugula tu penses qu'il kadi France ya mogo e farasi façade da ka teme ino de bere ka barake mogo fara Mali parti politique munu ya Mali armée ci olu mogo kelo ne bi kerefe be ka barake nu ala ka baraka do malla ne ken nga kredi kere mi mbora ka fo Malien be inséré de sura suna ma Assimi ganga bo abeta CPI la na ma Assimi dégager ou betana ou CPI la ou ba juger fana ouais aga munu me ka bobi ka kube Assimi défend aita olu kele le kuntara fara CEDEAO kan ko aba Assimi ebe saya ni baloche mo mi kume fe ka sa mo mi e sauver ka bobulu obisa ke juguya ni confiante obisa ke juguya ni dangate obisa ke juguya jebe kume nyabolo no en fait ete foi kalama ala e mogo nyumon ke kerefa munu yo togo dema e clara ko dukele ima briefini borda dro be tikeri la message mene bulu ka fo Mali sura sunya na e frango ka kan chente ka jiga boy suna beta CPI la de orine ga message la bay Mali munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no kala be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger abene ka corps modo urgent dro dioro be na ya reta ko fa baka bang information be du naga bang information be do so mo be Malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abulu ga orange numéro ari saka téléphone to ko mo 40 kan na o kedron na war chat ki ma ba so orange man na sur place war ci go fala to ma clé war ci go fala na sabana bara 1,99 €. Ma ga ngina de na ba war ci aw so mo be Malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abulu ga orange numéro tan to ko mo 40 na o kedron war ci ma ba so orange man na sur place o de kunda ka be ciao.